ala fo ka ala barkada biye arabaye juin kalo kile 30 samba fila ani mugan ani kile ambe Bamako kono renouveau u fabala musabugu ka ala fo ka ala barkada ka sela ka kiraba ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Émission Grand Dossier a sogolembe a la teme avec la teme radio chamanka kren yala kay kono encore kenni anje nyogon blaki radio seko ka kay befu ka se fo radio gajaga no beta fo Mauritanie kono ka ta fo Sénégal kono nere ka jamana kam fo kam bofo kam moke fo kanga kabla befu kay kono halibi yananga boy anga CDR président no yenyere ka jonge animbalma keni jenyogon sumare fromso ya en son demso nyumana alaka demso imbalo alaka keslame alaka nakanja alaka dari menoya atola ka CDR ani ka lamini be ku befu radio émission imbe kala temen nara fana kono ka nara CDR chiana muso befu nara lamini adugutigi amabaw ku befu nyoron kono kanga shirifu kefu buye haidara amoke ankuluma sama anfa anga karamogo ni ala ni kira sona ma tenendo an kumbe nyoronka kata amoke fu kata do nyini afe ala kata ni ka sigi nyoya ala kan kuluma ka doula ala ka anyeme ala halibi abe do min kala ale ni awni jamanai ala ka time buye haidara segu anga radio flana no yere nouveau re ka radio flana segu karajo anwulu ba bamu kafo kanyeme Allah kankulome Allah abe do min kanye Allah ka do time karajo directeur baba maiga kafo ankromso radio directrice kafo ma kasegu che ana muso befo anga karamogo ba sheko lasana kane kafo atola ka haidara la ka utalla ka dire la ka ku befo kasegu lamini ku befo segu seder tonden ku befo segu marakono hali kulukuru marala yani ka se segu fana kanga karamogo bafo sheko lasana jalo MC fana CDR président kafo atola ka fana CDR befo anga karamogo ba sheko hali bi ala ka nyame ala kan kuloma ka doula ala kan garjiga hali bi aka doula be do ngaleni oni jamana ala ka time fana marakono hali bi ka doila fo masigi adugutiga no min ku befo Radio Star FM 92.4 dogo keni jenyogo mulai haidara émission mbe ka teme Star FM ka Star FM beta fo banamba ka banamba dugutigu fo banamba almamu fo lukulo bana suina ka kulukuru che ana muso ku befu ka senyire ka dugu fana la jo ka jongar jomba jago alamini ku befu fo negala ku befu adugutigi kura mfa alamin jabi alaka dugu akalfalo nyuma dusu nyuma ndama alaka hakle nyuma ndama alaka fere nyuma ndama alaka basili o sabati samia jimi beka jigi alaka wulo here nyumana ambeye katafo mandem kono ka farabana Mustafa fo ana furumuso ana kalandon ana dembayo kufo jami mbanchi alaka na datwana alaka nyame nyogona alaka nkulo do nyonka doula alaka mbe kunkrota kirina kanga almami fo ambora yodo kamisogo ana dogokew ani kirina dugutigu kirina musokorobaw achokoroba demsino ku befu go do mi kanye alaka do time kata fo kanga ba kono kata kanga ba duguti fo ka conseil fo ka kanga ba jeli kuntigu fo kanga ba a jeunesse président na ka tombe on haidara ani CDR mo kri na ka tombe on be ka kanga ba befu we bunya mi kanye abunya alaka na anyina ko alaka na datona kita fana kono émission be ka teme kra kita kuru kanka ka kita almamu befu kita duguti tan ani fla ou quoi du coordinateur Paul Keita tokola ku befu ka kita tribunal président kafo no yem faere ate jara dogoke un bon ami un bon frère un bon tonton ka kita jabatela kafo kita dugutigu fo chrétien almamu ku befu bi émission ansigira keneka eninga ni na émission yi abetemela fana mopti fana en direct ka mopti che ana muso ku befu mopti dugutigu fo ka CDR tonden ku befu Sigaso fana bete ka beli ke be wasolon fana kono me tagala foi mawu ko nyebe ana dien fam be Facebook ka befu araba temele ntunya fo ka ko araba nye ka bini mois de décembre nye ngani asiri ka fo men kroke wule ka nje nyogon wule akana mali be hakilina minabi miri mimbe alela bi ni
ikibe mawnini munu ni ka fo ibe wole ko des analystes jamana yi amara ke chokan jamana yi amiri chokan jamana yi abe la hala min kono mun kundo amse ka bo kono chogodi aka kanga nyongo so akilala kren yala araba temele nyafo transition ato kalo shegin kalo konoton ambe bungono sisan jema sigira kureta flana in kofe ka foko wakati fole min kera wulite ke ka bo okan ore kofe uko kureta flana min kera akera damateme daye o kama kalafili mi nu tuma don fo ala nga utunya fo ateteme kalotani shegin kan kalotani shegin don jon gana wulila ka fo president kalata o ka ke février kalo kle muga ani wolonvla samba fla ani muga ani fla o yato antoy kalo shegin o kalata teke dron ko kalata beke chokoyala choga min bato kala min beta o mana garjige beka jenaye ka sona no ma garjige ore ka jenaye ko ale ama garjige o de bato fanga min bena beba bunya abeta mirina mina o mirina bse kala waliya lafiya kono o kalo konoton to mi mambulo miri chara doko kala ta chogo nyuma o betemeni kuluka sigi kulumi atemo shika daga kono kabini kala kedeun tato fichier électoral kala ke mina o tato matériel électoraux kala jabi frontière o foliu koko bedi ale kelema ka teme siga min be mawla ka d'administration kan kala fili to munun kera tuga mina o doko seni be yananga kura wore créer do se ka fra okan o kuma cara bibina layini meke haramade na kodola nga wakati ni ko tabulo kama abetse ka sabati o fana korote kibe jeika layini ko ibse ka mo alternative soro pour que objectif mi ninga iko soro ka soro imabo hake suku do fana kono anye chibla maître konarema akana suina anga kuma ukan pendant 1 heure à 1 heure 20 minutes après namboro la amena do bibi na glea chalendo soro fanfala la no e vicheri enfin no ye mali bagangelaw uluka kuntigi ye atume ORTM sanfa lamsa temele Boakarba atume ya ka plateau ka comme invité aye kibero la se baganko be chuga na sogo songo yela lembe kumina ani kumbora akun ni antuma me aleda anchamambe ante boa kalama vicher amena dola sujet basabana we dinanguru be daga min kono bi dinanguru ngaw be gele min kono faraba ko fe est-ce que antunga ga sigini ni wana ituguni wa. Voici les 3 grands sujets qu'on va développer ce soir. Maître, Inisu. Monsieur Razak. Alhamdulillah. Micro be mekanye. Mackenzie. Ok. Maître, Bibina, Kununimbi, parti politique ou Chiblaruma, gouvernement fait, Klef Laukata Sigi, Ureba fait Kalakata Chukumi. Akata kulumi fe kulusugu jon walasa kalata mi menake alors aka jeya bema mangan kana bo ala bli a jabi ka sabatia kiro mi nanya suru klali uladaina ni mfa peperiye message chima après ni Amadou Ayakumana ale tunye kodem ka chide keneka yalkuye aussi journaliste ufunaye mugoro nyininga et nyere clara ka maître Kassim Tapowole mon père qui était aussi là-bas kununi bibe wulila munkan u ko organe unique o de ye bɛɛ ka laɲini ye nka laɲini min do a tɛ se ka lawaleya ka jɛya i komi a b'an nin kan ka dilan cogo min ka bɛn ni kalo 9 ye ko kama a hakilina tɛ bila nka a bɛ jɛya sariya kɔnɔ sariya min n'a bɛ fɔ a bɛ sigi sen kan fanga kura fɛ fanga kura min bɛna ta ka don constitution kɔnɔ désormais élection bɛɛ bɛ kɛ ni o ye nka yan'o cɛ kalafili min bɛ nale o ka dilan cogoya la cogoya min fana b'a to kalatala bɛɛ ani kalatabagaw bɛɛ bɛ jɛya a tacogo kan a n'a jaabi kan o kama ko administration o mun bɛ kalata labɛn kalata bɛ t'o bolo direction générale des élections ale mun bɛ kalatalaw ka papier dilan o bɛ t'o bolo seni min n'o tun ta ye dɔrɔn k'a kɔlɔsi kɔrɔlen suivi ko fana bɛ to yen nka dɔ bɛ fara o ka fanga kan fanga jɔn bɛ fara o kan ko
kɔlɔsili kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli je sais pas n'an bɛ contrôle jaabi tɛ traduit tɛ bamanankan na o contrôle o fana fanga bɛ fara CENI ta kan donc ni contrôle farala kan o bɛ a yira k'a fɔ CENI fɔlɔ ale tun bɛ kalata kɔlɔsi de nka a tun tɛ se ka administration a tɛ se ka o sɛgɛsɛgɛ a tɛ se k'o contrôler nka bi u bɛɛ wulila ko CENI bɛ to yen kɔlɔsili kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli fana fanga bɛ d'a ma donc ale fana bɛ na comme ale bɛ kɛ administration territoriale o ka contrôleur ye ale de b'o contrôler donc ni o ma sɔn mun ma n'o ye mun kɛ ale de bɛ n'o sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni jaabi min ɲɛna o jaabi hali n'a ma sɛbɛn nka minnu bɛ jaabi bɔ n'o ye cour constitutionnelle ye a obligé len bɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛla o ka kumakan de ta k'i sinsin o kan ka kalata jaabiw bɔ yan'an ka don fɛn kɔnɔ ko mun ye atelier min kɛra kunun ni bi ko a wulila o de kan donc o kumakan o kan ka taa kɛ rapport ye après u bɛ ci bila bɛɛ ma tuguni u bɛ na concertation na ni amendement bɛ fara ka fɛn min n'u wulil'o kan a bɛ sɔrɔ ka kɛ projet de loi ye ka taa conseil des ministres la après ka bɔ yen ka taa CNT la donc an bɛ kuma daminɛ n'o ye bi atelier kun cɛra o de kan fɔlɔ. Rasta n b'i lamɛnbaga bɛɛ fo. Merci beaucoup. N bɛ maliyɛn bɛɛ fo. Mɔgɔw bɛ ne ye kuma caman na. N m'a daminɛ bi. A kuma caman kun de ye dama. Jamana kana firi an da la. Parce que a ye firisiyɛn de ta. Depuis longtemps a bɛ lingilanga labɔ bɛrɛ t'a jɛ firili la. Ala kana kɛ. Amina amina amina. Firili in bɔra mun na. Parce que an donna ko dɔ de la ko min n'an t'a ɲɛ dɔn depuis Ala k'anw da mɔnzɔn ninnu ni Sunjataw ni fɛnw de y'anw mara o y'an mara ni fanga de u nana ko olu ye dictateurs ni maafalaw ni fɛnw ye ko donc ko an ka don démocratie kɔnɔ mais démocratie yɛrɛ ye mun ye anw t'o dɔn waati min o bɛ fɔ Jacques Chirac n'o ye tubabuw ka président ye o waati la a ko a ti sabali farafinw ma labɛn démocratie kan dɛ a ma labɛn u ko u ka taa ka bɔ an da la k'a y'an dɔgɔya a y'an dɔgɔya o tuma tubabuw ka fisa n'anw ye donc Moussa Traoré ko la démocratie au sein du parti u ko au sein de quel parti qui si bɛɛ kɛ parti unique la sisan ko la démocratie au sein du parti anw t'a la il faut la démocratie totale multipartisme donc u y'a dayɛlɛ hali ni sɔgɔsɔgɔra i bɛ talonna i bɛ bi parti dɔ siège kan an bɛ parti kɛmɛ fila ni bi seegin ni kɔ la hali n'i y'a a dɔw militant yɛrɛ bɛɛ bɛ k'u kabini téléphonique kɔ mais olu bɛɛ cɛ kɔnɔ olu jɔ k'olu ye chef de parti ye o la bɛɛ bɛ saki minɛ ka yaala président olu bɛ yaala dugu min kɔnɔ dugu in a maa kalanba man ca maliyɛn kalannen o man ca démocratie sariya kan démocratie sariya yɛrɛ kan donc min kalannen a bɛ se ka k'i kalannen mais i t'olu yɛrɛ dɔn bon min ka jugu n'o fana ye maliyɛn fanba de ye fantan ye donc ni e ma kalan a dun fɔra démocratie de ye mɔgɔw bɛ n'u ka kuma ɲɛf'i ye ko n bɛna nin kɛ ni nin fɛɛrɛ ni nin fɛɛrɛ ye donc e k'o kalan k'o dɔn n'e ma kalan e b'o dɔn cogo di donc an ka maliyɛn fanba an ka sira tɛ programme na an ka sira tɛ parti la an ka sira bɛ mɔgɔ de la mɔgɔ min sera an ma ok o tigi min sera an ma a ka ca Ala fɛ a bɛna kuma min fɔ an ye an t'o jate fo an bɛ mun de sɔrɔ vote ko in na walima jigiya min b'an n'a cɛ jigiya min b'an n'a ni ɲɔgɔn cɛ balimaya sira donc c'est pourquoi élection senfɛ i bɛ député dɔw ye candidat u b'a fɔ ko n'olu passera k'u bɛna kɔlɔn sen n'u passera u bɛna pɔnw jɔ k'a sɔrɔ député ka baara t'o ye mais comme e t'a dɔn jagoya i bɛ da la k'a fɔ ni karisa passera a bɛna pɔn jɔ k'a sɔrɔ pɔnko kuma yɛrɛ tɛ sara la yɛrɛ député bɛ pɔn jɔ dɛ député bɛ pɔn jɔ a ka baara de dɔn awɔ a bɛ se ka pɔn jɔ a yɛrɛ kɛ ayi mais a ka baara tɛ député ka baara ye mun ye député ka baara de ye ka n'i ye sariya ta ani gouvernement kɔlɔsili kɛrɛfɛ dugukɔnɔmɔgɔw ni jiko b'u la député bɛ se ka wuli u ka jiko problème ka fara maire kan ka t'o plaider auprès du ministre en charge
les questions d'eau. Député Djiko Nisrako Nyenebo indirectement à travers son plaidoyer, son lobbying sur le auprès de l'exécutif. Indirectement. Directement, le contrôle de la législation, mais indirectement, le député appuie les autorités locales. Sharia, ma fanga di député Shima, Ponjo, Wal Masradla. Ni est député, Moka Dana Darika. Il voulait sera maire ou ni ministre ou ni président ou moi. Pour que Mamounou ta ou Luka Sega point de 10 Maître Nisirati Gauro, la députée, Saria Fangata Boloka, ministre interpellé. Ka fo siratan ga yoro la wa mais eta jo i ka programme tew ay joli koroydi etika sojo ngebe monson da be wardama mais ete sojo ayi ebe brigi dawa ebe ciment dawa ebe calcul dawa ngeba di do de mo beta jo tu construis indirectement anna kunteni awo parce que ni bibi sosol wuli mais ni ni yoro wuli iye ni chamamba ya mbek misali kelenta ya avocat ibe bisali kelenta Yoro mina 600 député ou kalante yoro mina école soda tugulite yoro mina sirate yoro mina et insécurité te yoro mina et docteur sote yoro mina député bc ka wuli kana ou de fanga dira député ma kata ministre de l'administration territoriale kata santé bara kata culture bara kata éducation bara pour plaider. Il est l'avocat des autorités déconcentrées auprès de l'exécutif. Mais au fond, mes députés, mais au fond, mes députés, bolo katemene et nineka. Et tu sais que ministre interpellé, mes députés, c'est que ministre interpellé par rapport aux problèmes locaux. Parce que il veut déstabiliser quoi. N'a pas député qui a barapoli. Mais il y a exemple de Dima, Sharia Chita faut que député de charger les dos, koga ponjo. Ya famo. Ambitema oroka. Mais faut que faut. C'est que en démocratie nananka kasuranta yedo donc antisika pourquoi anga sika anyere bo okula anga sika anga bo afiri anga sika deseka bo nyona candidat nyuma ni fon ka olu bo kolona il faut que anyere ka kalande ka ce niveau dollar amasi robi il faut que anga soro aka se euro dollar amasi robi ya fo. Pour qu'à là, il faut peut-être attendre 100 km ou 100 bidou. Bon, 6 ans. Voilà, Nico Anga a 6 ans sujet là. 6 ans, on a un sujet là. Transition, toi et voilà, au fantaya quel nous faisons de yato. Et mami mana la posumina, au tignyete sharia là de, au tigneba kanyembote. Tiens, ni ordre min dira, sharia besoin effectivement. Donc, notre qui là. Bon, au delà ni élection di administration baké à Niemoro de Samo. C'est voilà, c'est vrai. C'est ce qui fait que depuis 1992, 92 ans, bon, Amsega pas au Puna, Amsega fo Ouza. 97. Amsega fo Ouza. Mais 97. Et 97 élections 13 avril 97. Ça c'était législatif. 11 mai présidentiel. Tellement manié à fora de fichier RDT. Fichier mounier, moi mon ganga voté au loup lisi, au reti. Tellement à lisi manié. Chou bala, demzenou bala. Facebook bala, à lisi man nettoyer. Maître Kassim Tapo. A ni expliquer à rabat. Ya fam. Donc, cour constitutionnel est moundeke. Et pourtant, cour constitutionnel peut faire des gaboulots. Aya be annulé. Aya be annulé kabou et kamani. Oh, mais quelle est la moundela 97? Cour constitutionnel gogo lisi mi mainde. Fichier mi main. Au kera le 13 avril. Donc, comme délai constitutionnel ou mbeda teme, wajibera ka 11 mai, soit kalo clé au coffre. Ka présidentiel là. Opposition gomé na fora licité avril a lisi bomi yani 11 mai. Donc fanga ko anga sarato là. Nan ma élection que 6 ans. Aywa délai min fora constitution kono ko élection ka ko là. Donc au biteme. Donc antena seka ko licité mai wa licité ni. C'est-à-dire, tellement lisi, main,
cour constitutionnelle yɛrɛ ko c'est à dire que yɔrɔ dɔw la liste bɛ yɔrɔ dɔw la liste tɛ yen. D'accord. foyi tɛ yen. maa dɔn ne bɛ ka fɔ a ma ɲi. donc or baara si ma kɛ pour que k'a dilan k'a ɲɛ o yɛrɛ baara tun tɛ se ka kɛ kalo kelen kɔnɔ. donc opposition ko olu tɛ taa présidentielle la. pouvoir ko n'an ma taa présidentielle la délai constitutionnel bɛ tɛmɛ. o kɛra 97. donc élection organisée la o cogo la ten. a kɛra mankanba ye jusqu'à ce que fo ka taa 2002 se kɛlɛ bɛ sera. ne yɛrɛ y'a kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ parce que ne tun ye journaliste ye o waati i y'a faamu ne tun bɛ komi e yɛrɛ cogo ka to ka fɛnw fɔ des choses donc u nana ka ne yɛrɛ minɛ ka taa ni ne ye Kulukoro la e taara kaso la mais u ye ne minɛ ka taa ni ne ye kungo la. ah bon. donc komi u y'a ye n tɛ k'a dabila u nana ka essence bɔn n ka mobili kan k'a jeni. Wow. Voilà. Donc, ni be ni kɛlɛ ninnu kɛ. Ni be nin fɛn da a tɛ taa nin kɔ. A tɛ taa. Ka fɔ don ni fɛn ani o ko façon ninnu a tɛ taa o kɔ. Parce que e bɛ kuma min fɔ, kuma in bɛ mɔgɔ dɔw de tɔɔrɔ. Tiɲɛ don. Wa mɔgɔ faamalamɔgɔ se bɛɛ b'u ye k'i tunu ka bɔ dugukolo kan n'Ala ka jɛ. Bon donc min kɛra 97 ɲinan ta in bɛ ka ne hakili jigin o de la. A bɛ ka fɔ ko n'an ma taa ni cogo dɔ ye ko délai bɛ tɛmɛ nka n'an taara n'o cogo ye élection ti ɲɛ. Ɔhɔ bon donc maliyɛnw kan ka choix de kɛ sisan est-ce que an bɛ élection ɲuman de nɔfɛ wa walima an bɛ fɛ ka CEDEAO ka délai de respecter parce que CEDEAO délai de ye délai le 27 février. CEDEAO de y'a fɔ ko 18 mois transition 9 mois tɛmɛna a tɔ ye 9 mois ye donc o 9 mois yɛrɛ kalo kelen kɛra o kɔnɔ. tɔ ye kalo 8 ye. bon donc sisan an bɛ CEDEAO délai de respecter wa walima an b'a ɲini ka élection ɲuman de dilan de telle sorte que sɔsɔli tɛ kɛ élection min na n'i y'o question de jaabi i bɛ sɔrɔ ka na organe unique ko. o question de taara bila bi kunun ni bi. bon parti politique kɔrɔ. n y'o jaabi mɛn o mais n bɛna o explication de d'i ma. i b'a dɔn pour que i ka nin question jaabi il faut savoir d'abord parti ninnu bɛ ka mun de miiri. maa minnu tun bɛ IBK nɔfɛ fɔlɔ n'u b'a fɔ ko mouvance présidentielle kɔrɔ n'olu ka fanga binna. olu ye fanga mara san 7 moyen b'u bolo n'an taara élection na sisan dɔrɔn olu bɛ passer parce que maliyɛnw nafolo jɔyɔrɔ ka bon élection na président sigi yɛrɛ dama na ni miliyari 20 ninnu t'i bolo hali candidat a ka gɛlɛn hali candidat don a la c'est vrai i bɛ i yɛrɛ kasara fu bon donc o wari bɛ sɔrɔ o mɔgɔw bolo olu bɛ fɛ a ka kɛ joona n'a ma kɛ joona olu ka miliyari minnu bɛ yen o miliyari ninnu bɛ sɔn ka jɛnsɛn parce que u ye mɔgɔw wele mɔgɔw y'u ŋaniya dɔn ka ban don o don politiki mɔgɔ dɔ bɛna wari dɔ minɛ k'a bɛ taa campagne kɛ fan dɔ fɛ wari bɛ ban i y'a faamu wari bɛ ban mɔgɔ ti fana fiɲɛ bɔyɔrɔ dɔn ka sɛ k'u jɛngɛ mɔgɔ t'a dɔn ni ko wɛrɛ bɛna kɛ min b'a to kirikara dɔ bɛ se olu yɛrɛ ma k'u ka candidat ko yɛrɛ dabila bon surtout que a bɛ ka fɔ ko yurugu ka kɛlɛ nin ka kɛ tan bon donc n'i y'a mɛn i ye candidat ye k'i bɛ kɛnɛma o ye olu ka logique ye donc olu bɛ ko bɛɛ la pour que fanga bɛ se ka élection organiser joona. donc e ka faamuya la CEDEAO ka délai b'olu arranger. CEDEAO ka délai b'olu arranger kosɛbɛ. olu bolo peu importe la façon de aller. kosɛbɛ. l'objectif l'essentiel est k'a ka kɛ. exactement. ok i y'a faamu sisan bon et surtout olu cɛla mɔgɔw b'u la mɔgɔ minnu n'a y'a sɔrɔ la n'i ye fanga to yen a ka to nin cogo la tan ni délai tora ka janya ka se degré dɔ la peut-être u hakili la k'a fɔ hali militaire minnu b'an kunna n'o ye colonel Goïta ye lala fanga de bɛna diya da a laban yɛrɛ bɛna fɔ k'a tɛ taa ye Dadis ta ɲɔgɔn na k'a tɛ taa donc olu bɛ ka siran o ɲɛ o ye kulu dɔ ye fɔlɔ mouvance présidentielle
o kulu ye donc olu t'a fɛ cogo si la ni nana fɔ olu ye ko organise des élections ou bien fɛn olu ka jate la e bɛ fɛ ka transition janya de n'i ye transition janya o man ɲi olu parce que ni k'i bɛ organise unique dilan i mago bɛ wagati min na o waati ka jan ni CEDEAO ta ye a bɛna temps ta ok maintenant kulu filanan ye jumɛn ye kulu filanan de ye o mɔgɔw ka ca M5 yanfan de fɛ olu i b'a dɔn M5 ye kulu belebeleba de ye mais a parti ba man ca tiɲɛ don ni ko an ka taa élection na sisan a parti ninnu tun bɛ opposition de la o donc o kɔrɔ ye olu ka jama man ca ka dɔ ninnu wari tɛ yen wari t'olu bolo ka dɔ ninnu i y'a faamu parce que olu tun tɛ fanga la donc sisan ni élection kɛra sisan ni élection kɛra sisan olu bɛ wari bɔ olu a bɛ gɛlɛya olu bɛ mɔgɔ bɔ min parce que mɔgɔw de bɛ dɔ ninnu bolo yɔrɔ bɛɛ directeur national ani mɔgɔ sɔrɔ minɛnw sababu voilà i y'a faamu et puis faama minnu bɛ kɔ kan Côte d'Ivoire ni Niger ni fɛn n'olu bɛ mɔgɔw dɛmɛ ji jukɔrɔ ni wari ye o mɔgɔ ninnu o t'olu bolo ok donc olu ka intérêt ye mun ye u fanga man ca kɔnɔ u jigi man ca kɔfɛ exactement donc olu ka intérêt ye mun ye sisan ko ka sumaya dɔɔni k'a basigi ka dɔ fara transition CEDEAO ka délai t'olu arranger olu tɛ se k'olu arranger cogo parce que olu tɛ se ka caman sɔrɔ yan'o délai cɛ k'u kɔgɔ da dɔ ninnu f'u k'u kɔgɔ de f'u ka mɔgɔ ninnu ka mɔgɔkɔrɔ minnu bɛ yen k'olu gɛn ka u yɛrɛ ka kɛ faama ye u yɛrɛ ka moyen dɔw sɔrɔ ka sɔrɔ ka élection organiser ka ɲɛ mais o dama t'olu ta ye dɛ o dama t'olu ta ye système min bɛ yen sisan n'o ye administration ka élection organiser administration falen de don mɔgɔ dɔ ninnu na i bɛ ka mɔgɔw de bɛ administration kɔnɔ u ma taa fɔlɔ dɔɔni de bɔr'u la mais a falen don olu de la a sous-préfet na a maire na minnu bɛ fɛnw dilan donc a jama fanba ye o système kɔrɔ mɔgɔw de donc il faut que dɔ ninnu bɛ fɛ ka temps de sɔrɔ sisan k'o mɔgɔw bɛɛ k'u fana ka mɔgɔw placer ka marché baw sɔrɔ bon kɛlɛ min bɛ nin mɔgɔ kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye nin de ye bon anw ye a si ta tɛ jamana ko ye fanga nɔfɛ n bɛ fanga sɔrɔ cogo min bon maintenant an ka société civile ta sisan société civile i n'a fɔ question jɔn de kan ka poser sisan e ni ne ne yɛrɛ min filɛ nin ye par exemple ne ka raisonnement ye jumɛn ye ne ka raisonnement ka surun M5 mɔgɔw ka raisonnement de la même n'an ka ŋaniyaw tɛ kelen an ka raison tɛ kelen mais ne ta ka surun olu ta la mun na parce que élection fɛn fɛn kɛra n'o o nana ni mankan ye jusqu'à ce que coup d'état kɛra IBK la ka tila ka coup d'état kɛ wala bandaw la fo ka na an coron ni situation kɔnɔ tan donc élection jɔyɔrɔba de b'a la 2018 élection kɛra e yɛrɛ ɲɛna a kɛra an bɛɛ ɲɛna Soumaïla Cissé perdi la a fɔra k'a perdi la mais a perdi la condition minnu na e b'o dɔn anw yɛrɛ da ko a wagati an tɛ élection wɛrɛ la ni yɛlɛma député sigi min kɛra o kɔfɛ o kɛra an bɛɛ ɲɛna o fana kɛra bɛɛ ɲɛna ka karatu ka na ka taa voix ni fɛnw bɔ duguw la dugu minnu n'a y'a sɔrɔ la mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen bon est ce que anw bɛ se ka sɔn cogo di coup d'état kɔfɛ ka taa élection wɛrɛ organiser min bɛ organiser o cogo la o de la n ye a daminɛ donc ne fɛ n'i ka doni siri i kun na ni i taamana dɔɔni dɔrɔn lemuruba bɛ bin ka bɔ a la ni i kɛ tan dɔrɔn namasa bɛ bɔ ka bɛn c'est que doni ma siri ka ɲɛ ne fɛ n'i bɛ fɛ ka sira jan kɛ i b'i jɔ fɔlɔ k'i sonsoro ka doni siri ka ɲɛ ka sɔrɔ k'a siri i kun na ka sɔrɔ ka taama i hakilila tigɛlen o la foyi tɛ bi bilen bon mais c'est-à-dire que n'i taara sira dɔ in kan i ka minɛn bɛɛ laban bɛ bi sira la yanni i ka se donc ne ka jate la an k'an sigi ka fɛn dilan fɛn min ni o bɛ se ka élection dilan ka sɔrɔ sɔsɔli t'a la peu importe le temps que ça va prendre o de ye ne yɛrɛ diinɛ ni ŋaniya ye ne ka jate la ça ne sert à rien ka élection précipité ka taa élection kɛ mɔgɔw ka wuli k'a ma ɲɛ mɔgɔw ka wuli kɛlɛ wɛrɛ la
Je suis d'accord avec toi. Voilà. A question yi mauma ni jamana bi ninga. Mauma ni jamana katanye bi ninga. Mauma ni jamana be kisi komi nanfla kono o ɲɔgɔnna wɛrɛ ma i b'i hakili sigi kun min y'an lase yan k'o kun ɲini k'o dɔn ka fɛɛrɛ tigɛ an kana bi o kun ɲɔgɔn wɛrɛ kan. C'est des questions légitimes pour toute personne mɔgɔ mɔgɔ ni jamana in b'i nin kan. I ye fɛn fila fɔ tiɲɛ don n'an ko an bɛ élection jɛlen fɛ cogoya ka ca la cogoya dɔ ye kɔrɔlen min ni o y'a kɛ n'an tigɛr'o la an ka yɔrɔ jɛn o la ka fɛn ta fɛn min b'a to bɛɛ bɛ jɛ ni a kɛli ye ka sɔrɔ kɔrɔlen min n'an tigɛr'o la o tɛ o ye ni an b'an yɛrɛ bolo i ye CEDEAO ta fɔ o ka délai bɛ yen e ka analyse la CEDEAO an t'o jate Mali kɔnɔ élection fɛn fɛn n'a kɛra 2018 législative minnu ka surun an na administration de y'a organisé a ma ɲɛ bɛɛ jɛra o ma a dajara minnu na o minnu cira o bɛɛ jɛra a kan ko élection kɛcogo ma ɲi ko k'a yɛlɛma y compris la majorité qu'il faut changer le monde. Bon, maintenant n'an ko an bɛ o kɛ a tɛ taga fo an ni CEDEAO cɛ o tɛ se ka kɛ o wagati kɔnɔ o wagati o bɛ na bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. À l'époque, il y a deux élections qu'on il y a élément numéro 5 ta Maître Konaré. C'est là je veux que on soit très réaliste. Il y a Maître Konaré ta CEDEAO Ayemoufa Ouati. Une dernière question, Maître Konaré. Tout cela intervient également à la veille du sommet des chefs d'État et de gouvernement de la CEDEAO. Est-ce que ce qui a été vu hier et aujourd'hui au CICB peut être de nature à assouplir ces sanctions-là brandies par la CEDEAO contre le Mali? Mais qu'est-ce qui a été vu? L'adoption des termes de référence. Ce qui a été vu, c'est une volonté d'aller vers le consensus pour refonder le Mali. Il n'y a pas de consensus sur ça. Il y a certes une grande partie des acteurs qui veut une refondation. Vous n'étiez pas aussi CICB? Non, mais j'ai suivi. Okay. J'ai suivi et puis je suis dans la tête des uns et des autres. C'est-à-dire que les anciens militaires ne veulent pas qu'on pousse le changement jusqu'à un certain niveau. Mais qui est nouveau dirigeant? Le M5RFP veut qu'on les balaye tous et qu'on mette en place un nouveau Mali. Vous croyez qu'il y aura un consensus entre ces deux camps? Ce n'est pas possible. Maintenant, ce qui intéresse la communauté internationale, ce n'est même pas ça. Ce qui les intéresse, c'est qu'il y ait des organes de transition civile. Et même tout à l'heure, Jean-Yves Le Drian l'a répété. Est-ce que les militaires vont se plier à cette exigence? Voilà toute la question. Si on s'y plie, c'est bon. Donc la transition sera dirigée par un civil avec, je veux dire, à ses côtés des militaires. Si la junte refuse ce schéma, nous resterons sous les sanctions économiques internationales. Alors chacun doit se préparer à boire de la bouillie et à manger des beignets et haricots. Oui, voilà. À ce niveau, il y a mon fort 600, il y a une fois à Kalo maintenant, qu'on nous flatte Benjamin, Shingania te clé. Konga, on me kuma fait la concertation là, nécessité communauté internationale sera là. Moumouni sera là, en a transition boulofara siki, ka nyemoya di civilement. Non son nom alhamdoulilah ambeteme. Nama soma beki chesri, alors ki jigi da serika. Ambe seri doromi. Parce que sanction, abe djouya, ou à là-bas, allez seri ambo ninanto soroya. Bon, maintenant, ni à la même communauté internationale, et dont le Mali est membre et même fondateur, où est délai imparti. Bon, et quelle solution là, CEDEAO en tout cas délai jate. Oh, namo jate, élection organisation gonambo soro, mais est-ce qu'ambo soro kanto cérémonie de la wa, ou bien même monde soro kabla série non là, pour qu'un koko le gâteau, parce qu'il faut ça, il faut donner taïka koko ala. C'est la question que moi je me dis, que entre l'idéal et le réalisme, Malien baby ne seke anye, jamana fin fe ya bi anga beglan ni wati kono kata nga no c'était iye wa transition fona ka barate oye mais est-ce que nia foko de kan ka ke
est-ce que an yɛrɛ dama de bɛ jɛ kelen kɔnɔ wa est-ce que an yɛrɛ dama kelen de bɛ bɛnkan kelen na wa est-ce que an yɛrɛ dama kelen de bɛ an mago bɛ fɛn fɛn na an b'o bɛɛ sɔrɔ an yɛrɛ ye wa an ni tɔw cɛ n'an ni olu fɔra ɲɔgɔn kɔ o kɔlɔlɔ a n'o nafa jɔn ka bon faso ma par rapport à la date c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Il y a élément min passé sisan a kun y'a sɔrɔ hali bandaw ma sigi a kɛra ten. Voilà, donc communauté internationale ko civiliw de ka sigi o de kosɔn u taara bandaw nɔfɛ o fana nana ni Moctar Wale. Mais o communauté internationale kelen de fana le 27 février fɔ sisan o waati de délai yɛrɛ fana sigira mais de ko waati ni sisan tɛ kelen la preuve Assimi ye bandaw bɔ yen k'i sigi CEDEAO ye mun fɔ foyi embargo kɛra foyi ma kɛ donc communauté internationale on est suspendu. Non, on est suspendu, ça c'est rien ça. Malien mi sera fait mignon o de ka embargo bi anka. Mais munna ma embargo kese. Est-ce qu'il veut ka faire a suspension institutionnelle ni? I yɛrɛ kungango i da wele ka t'i da don a la. Non, o tɛ kelen ye sa. Aw kelen tɛ o. Suspension in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi. Ayi. Ko an tɛ taa CEDEAO réunion na, c'est tout. Awɔ maître an ka ɲɔgɔn faamu. Embargo ye sanction dɔ ye suspension fana ye sanction dɔ ye dɛ. Mais min ka jugu o ye embargo de. O ye tiɲɛ ye. Voilà. Dalu bɛ bolo ko ni le 27 kɛra u ma se u tɛ se yen wa. N bɛ na fɔlɔ an y'an ban coup d'état sen fɛ donc pour que k'an wajibiya ka civiliw bila à la tête de l'état u ye embargo kan CEDEAO ye embargo kan ka k'u ka frontière bɛɛ datugu an ye an yɛrɛ o gɛlɛya ye an wajibira donc ka civiliw sigi mais o kɔfɛ Goïta kɛlen ka bandaw minɛ bɛɛ kun jɔrɔlen don ko embargo de fana bɛna kɛ tuguni puisque o yɛrɛ ka jugu ni dɔ ye i y'a faamu mais embargo ma kɛ u ye min kɛ dɔrɔn ko Mali suspendra ka bɔ CEDEAO la ka suspend mais mɔgɔ ni coup d'état kɛra i ka dugu la i bɛ suspend. Question bɛ yɔrɔ min na. Non n bɛ tila sisan o suspension min filɛ nin ye o man jugu kosɛbɛ. Dalu jɔ jugu o de ye ka frontière datugu an moi la question elle est où ne bɛ yɔrɔ min na ni se kɛ ne ye suspension min filɛ a kɔlɔlɔ man jugu n'a bɛ se ka wuli a ka wuli ka dugawu kɛ Ala kana fɛn fara kan. C'est ça. Mais est-ce que dalu bɛ e ni ne bolo ko wagati min fɔra n'an ma se ka élection k'o la k'u tɛ embargo kɛ wa. O dalu t'an bolo mais an bɛ min bisiki ne yɛrɛ bɛ min bisiki CEDEAO ye Goïta to yen cogo min ka sɔrɔ u ma embargo kan kan. U y'a to yen ni kun min ye. Non j'arrive u y'a to yen ni dalu min ye ka sɔrɔ u ma embargo kan kan ale ka kɛ président ye alors qu'il est colonel. O dalu kelen b'a to ni CEDEAO y'a ye ko kalo 8 in kɔnɔ gouvernement ye baara fanba kɛ élection organiseli sira kan CEDEAO bɛ se k'a fɔ ninnu ye mɔgɔw ŋaniya ɲumanw ye a ye jɔ u bɛ ka min fɔ ko ka kalo 6 fara kan walima ka kalo 4 fara kan i jɔ an k'o fara kan. Effectivement. O ye ne ka. Non o ye u ka commission min yɛrɛ sigira. Mais kana k'i sigi i ma foyi kɛ i da yɛrɛ tɛ élection na i tɛ ka foyi kɛ rien 9 mois ka se ka sɔrɔ i ma fɛn kɛ CEDEAO bɛ dimi kɔrɔ. Voilà. A bɛ se ka fɛn da i kan min t'i ka sisan. Exactement maintenant o ŋaniya ɲuman ye mun fɔ je crois que o de daminɛra n ye kuma daminɛ n'o de ye. Organe unique o de la ko k'a ye gouvernement y'o ŋaniya ɲuman ta ne yɛrɛ y'o ŋaniya ɲuman ye et j'apprécie o ŋaniya ɲuman fɔlɔ ye mun ye Mackenzie n'an ye élément minnu kɛra an ka kati musow tun ye mun fɔ an k'o lamɛn tu vas voir moi je suis vraiment d'accord avec analyse min kɛ sisan an ka kati musow lamɛn. Une question de plus en plus lancinante se pose au Mali. Est-ce que le pouvoir militaire en place depuis août dernier s'effacera ou non en février prochain, au terme des 18 mois de la transition, si le respect de ce calendrier reste exigé par la CEDEAO, l'organisation ouest-africaine, afin de réintégrer le Mali en son sein? Eh bien, une association de femmes maliennes vient de demander ouvertement le prolongement de cette période intérimaire. Et ce n'est peut-être pas un hasard si cette requête vient d'une association de femmes de Kati, cette vieille garnison malienne et fief des colonels putschistes. À Bamako, Serge Daniel.
C'est à Kati, ville garnison située près de Bamako, où généralement rien ne se fait sans les militaires, que devant plusieurs centaines de femmes et d'enfants, Bakayoko Mariam Koulibaly, président du collectif de femmes leaders de la localité, a demandé le prolongement de la durée de la transition. Nous, femmes leaders, avons pris l'engagement et ce n'est autre que le prolongement de la transition, le prolongement de la durée de la transition, afin d'assurer aux Maliens des élections crédibles. Son intervention est diffusée ensuite à la télévision nationale, ce qui a provoqué un grincement de dents chez des hommes politiques maliens qui soupçonnent une manœuvre du pouvoir. Mais ni rencontre kera Kati, ni mafila kera Sibiri. Cher Daniel, un reportage que tu m'as studio. Kati muso kulu do ka nyamugo ko lu ka laɲini ka do fara caman cɛ fanga a wagati kan. Et o dongelembe Assimi yɛrɛ Goïta n'u y'a ɲinalen mun fɛ a ka dɔ fara Guinée Bissau président o tun bɛ yan tile fila a y'i profité a n'u ka kumakan fɛ a ye mun kɛ ka jaabi min kɛ an ka Assimi lamɛn. Nous avons évoqué différents points, notamment le point de la transition, conformément à nos engagements tenus lors du sommet de la CEDEAO, qui concernait la mise en place du gouvernement avec un premier ministre civil. Aussi, donner nos engagements conformément à la tenue des élections aux échéances prévues. Et les instructions ont été données au Premier ministre et déviées sur ces différents aspects. Donc, concernant l'aspect sécuritaire, nous avons aussi échangé. Voilà. Assimi Goïta ko ani Guinée Bissau président kumana sécurité kan u kumana fana u ni farafina cɛ bɛnkan minnu bɛ ani layidu min taara farafina an ka farafina kulu in fan fɛ kulu min bɛ CEDEAO ɲɛkɔrɔ ani diɲɛ maa tɔw ani Mali kɛrɛnkɛrɛnyala ka tɛmɛ ni transition gouvernement ka kɛ ɲɛmɔgɔ kɛ civil ye ani mun ye kalafili wagati min fɔra ka se ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ k'a ka kɛ o wagati ko hukumu kɔnɔ a ye instruction di premier ministre ma a ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ k'i ɲɛsin alors kalafili ni fɛnw ma ka bɛn ni layidu min taara diɲɛ maa ye o wagati la. Et Shogel aussi o don kelen a Shogel fana kumana o kelen kan an ka Shogel fana lamɛn. Qui a amorcé un tournant décisif le 24 mai 2021 avec l'arrivée à la tête de l'État du colonel Assimi Goïta, président de la transition. Il nous a fixé le cap pour que les principes prescrits dans la charte et la feuille de route soient traduits en actes concrets. Voilà pourquoi nous allons actualiser le programme de travail du gouvernement pour l'adapter aux urgences et au temps imparti. J'ai solennellement pris l'engagement devant le président de la transition que notre gouvernement suivra dans la loyauté et la fidélité ses instructions pour une transition réussie. Évoquant les contextes de la transition. Agne Shogel Lame. Shogel ko alena ka gouvernement premier ministre et transition président noye colonel Assimi aka hukumu konnala ulu bena sigi ka lajɛ u tungu bena ko min kɛ ko o labɛn ni laɲini kura ye ka bɛn bi ma actualiser le programme k'a ye layidu ta président ye ale n'a ka gouvernement n'a ye instruction min di olu ma olu bɛ baara kɛ ni o de ye. Or ni Assimi namɛ il a instruit au président au premier ministre alors a k'i ɲɛsin layidu min taara o timɛli la. Shogel fana ko an ye layidu ta Assimi ye n n'ale ye mun fɔ an b'o de kɛ o kama alors fɛn fɛn tun b'an bolo an b'o bɛɛ yɛlɛma sisan k'o ɲɛsin ni Assimi kunkelenna ye actualiser. O de kama n ko politicien a bɛ se tubabukan na trop ko il a actualisé en un mois il actualise son programme suivant les instructions d'Assimi. Donc n'i ye nin bɛɛ lajɛ o de la n y'a daminɛ ni kuma ye i ko ni CEDEAO ye an ye ko la ko min ni o bɛ an ŋaniya jɛya ka fɔ an ye layidu min ta an bɛ ka t'o sira kan o de t'u ye commission sigi ko triumvirat conseil de sécurité b'a kɔnɔ CEDEAO bɛ a kɔnɔ ani Union africaine et pour que bɛnkan min wuli kɛra ka Ghana n'o ye ka fɔ nin date ninnu ka respecter a bɛɛ lajɛ gouvernement fan fɛ ka taa et je crois même que tile kelen yanni bandaw ka taa Goodluck Jonathan tun bɔra yan a tun ko ko il reste que 10 mois o kɔnɔna la ko il est temps de prioriser de hiérarchiser les priorités donc ko o lajɛ maintenant et je suis d'accord o de kama le ministre de l'administration territoriale a ye mɔgɔw wele ko aw yɛrɛ ka na organe unique
dialogue national yo fo doko abse ka ke kalo segun kono doko atese ka ke kalo segun kono ka wolo election nyuma jelena abekana leidu mintara ateta auko organique fradoye siradoye administration siradoye seni siradoye la yini koni election ka kado amese ka se a don chogodi election mi na be jeya bema wa mun chogoya fona se ka to amese o la wakati folen kono mun foranye bi u chama wulla mun kan bi majorité wulla mun kan ko organique re kan nga wakati mi mambulo ta to amse ko siki o korote kambe je organique hakilina ko abe toyi ni fonga kura mi nana abe do constitution kono désormais mali election me kono nga kala flemi na to fle wala sa administration mi ni betigelen do ala o kana organiser akata wolo manga worela fwa sabana soro la no e troisième voie o ye ka do fara seni ka fanga ka pouvoir de contrôle maître est-ce que itse ka foni yoro la ko gouvernement ani ashimia joro la ça c'est des actes de bonne volonté follow tu as toujours demandé ko ka consensus ke ka bo fara nyonga depuis gouvernement follow ya foku exclusion na ka tetanye tu as ne ka même ko follow da o kara aider ko transition do nanga mo parti politique wole avait bloqué ya fo Kasimbara ya fo Prince Aflala et finalement 10 mois après où c'est qu'il n'a qu'un au-delà utara ku ire blabi ou ire dama de nyon soroy be wulak et il y avait la société civile représentée. Donc est-ce que cette troisième voie ne nous permettra pas, puisque dans l'outan Chibolo Kafoko est antenacé qu'à le 27 namaka le 27 ko embargo teta nous dans l'outan molo ko embargo teta on doit tout mettre en œuvre ngani nyuma ango tamachien ira yana donche pour que au cas namassé mo kana jigi ana a jurisprudence kera Burkina a kera Guinée dadi sitala we 6 mois fraka Burkina Tala Zindereka attaqué ou 6 mois fracas. Mais ça, c'était des faits avérés incontestables qui ne relèvent pas de la volonté des politiques. Donc maintenant, on a mis talent flebi. Est-ce que une troisième voie est boulot à tseka keswa ou mumbatu amseka ou élection mi là la ipseka foka avec Jayawa. C'était la proposition que Maître Kassim Tapo avait faite ici l'autre jour par une loi qu'a signé renforcée parce que matériellement tenté et blé qu'il faut qu'il y ait une administration électorale autonome créée. Voilà. Bon, il y a une galère. À Kadine, et je l'ai toujours dit, Kamro Faranyonka. Tu l'as toujours dit. En démocratie, on est toi, vous t'attiquez. Je ne pas d'amener Yafo. Yafo, toi, vous faites voter gelé d'eau. Moi, je ne peux pas voter machine, n'amara. Tala taille ni fin de l'eau, qui te get d'affaire, est-ce qu'il veut qu'à faire? Donc, on peut gêner les résultats. Bon, en fait, d'abord, mon petit a voté pour le taux de participation est resté 20%, 30 et quelques maximum. Donc, malien, Kéméo, mon bis, ça va, nous on devait voter. Au mon bis, ça va, mais t'as voté et était à l'eau, moitié sur. Donc, moi, mon bico, mon yénamate, moi, mi namba foko, qui est président, il n'a même pas 5% des Maliens. Oh, n'est mon gros, fait un délai comme gros d'adou fena. Il va bloquer. Il va bloquer parce que tu as 95% des Maliens qui ne sont pas avec toi. Donc, tu vas échouer. Donc, fika délai. Nous, on va gâteau clay, on va tout clair, on va non. Mais il n'y a pas de haut de partout en la démocratie qui s'est marché. A été à guerre, à Nyanam. Donc, ni mo femme pas ko en la tasra minka. Naya sur la asra, avec ce qu'a pratiqué, il n'y a pas de problème. Il y a pas ouais, mais nebe ere ninga en tant que juge. Parce qu'il y a fait une fois d'amener, mais il y a comment la maître Kassim Tapo, il y a comment son gilet. C'est ça. Rabat Temeleya, à quoi Fili mi youlu soro 97. Ako fili rete fien. Parce que ako ulu nana soro fichier glana sans clé. Majasa magiraga fait. A fichier ou de manière. Ako nga ulu mouya kono élection na benina. Munu ere tumbe aleka marakuna abe ordre douma. Mais administrateur do souffre ka hiérarchie bar me ordre ere douma. Ko donc tant qu'abeti hal ni organique les temps qui ka mo soro ko fona formé. Mon administration kono obe glo eklena côté 600 koyi. Or il y a d'autres impératifs. Maintenant comme on est obligé d'aller avec l'administration
école bulu de bolo préfet be mais mu ñona kera 2017 et 97 noye ebe ordre di commandant résultat be bo souffre do be commandant wula be résultat yelema parce que akliba ka carrière là ko pour que ko boy ko est-ce que ante loi min ba fo seni mana wolo muna ni sosoli kera seni ga jabi ni préfet ka jabi che seni ga rapport au de beta jabi be boni oude ça aussi c'est un moyen de réduire l'influence de l'administration sur le résultat. Oui, mais est-ce que Emma Jama Famba wula Odekan? Voilà. Yoro Jama Famba wuluka. Bon, Nantaro Sraka. 2022 élection contestée bi Jouya Kateme. Agnefo, pourquoi? Watika. Chodi. Muna. Parce que c'est une parti politique ou de bas. Parce que c'est ni ni be ko foti. Nantara modèle doinga ngo cour constitutionnel ngo fem be tal la bayde. Oui, mais c'est ni ka jabi adjawale awo. C'est ni ka jabi nunu nere man na fayala. Oui, parce que sharia kele no ka fo déjà. Ko na sur la sosolibi mo ni nyonche résultat ketchula. Et cour constitutionnel mo ka seni ka papier ta pour que ka ou départager ka bon ngo be sharia ko ka mais cour constitutionnel de tout ke mene parce que cour constitutionnel tant est tout lu bolo ka dossier kala dans un vote il y a 25 000 PV en 2018 il y avait 25 000 PV de vote pas moins de ko cour constitutionnel ko lu bekla ko lu besege don dama doni ngono obo ke jodi nous du sigi ku ba besege u sagola deuxième tour ere date beteme ka zo ay sura sabana min tarasisa de renforcer les prérogatives de la CENI administration ba nona no lu be fe ku ga nambara ke ba ke flana ebe ka mi fo ko CENI ka kuma o bebe talaban cour constitutionnel de la cour constitutionnelle be ni fama de bolo be nyomolo donc ebe mu ne proposer si ça alhamdulillah parce que voilà o di organe unique des élections ere ko tese ka ke kalo shekin kono j'arrive ne o fio o délai ko nunu ni fen nunu o ya ede ibi fa ka faire prix paraka quoi ma fille ngoni ka physique abi nyini ka bingi ki iya fo ifuna ko daluti bolo namargo beta ijo ibi ka physique indi la bemene ni ma physique la be kam ne be bi sala c'est vrai organe unique yi jumendi si ko fana fo mo yede kulu de do ate mashika fanga kono kulu de do min ka pour kateme tapo ka CENI en 97 c'est vrai kulu de do mi mena sigi de manière permanente ate boy asigi kunte élection kelengama asigi kunte sanglengama ale bede bada mo jumem de be bla kono ça va permettre même de lutter contre le chômage. Il y a plus de 5000 jeunes. Maître Beb, moi shima ban organi iniki makoy. Bon, à la dirigeant mami mena blakuna. Otigi mumam baliko otigi choisi par appel à la. Oh ayi, ibero question me romina. On est tous Beb ben organi iniki ka. Organi iniki ni persona mako de beseka ko keka jeya. Munante to zara. Pourquoi ambe jeleya bla ko parce que ambe ka sra CEDEAO ka sanctionné CEDEAO anolu mandible boy ambe domina mandible boy donc na manya anguera ka ban ambe ta mu sra ko lu nyeble maître ne va faire ga fendo jeyani je suis d'accord organe unique de kain voilà o de kadinye ningo mo nyini ntema woreka la yini me o lable menga haketa wati be benoye ngo nyanyini oye ka jate wa nere fana be ka miri ye oye oye la nyini idéal oye ningo mbeto ke menyere bolu est-ce que abe ko anafaye abato mali be sigi singlenka kala fuli be jeya so solite kala ble wa matese ka yele ba ble parce que abe do constitution kono wa anafaye o keli obenato nyere be kulu kono kulumi embulu fana soso men kuma kan fana soso o sosoli ko kololo de te ankan blenwa no kololo be ankan no kololo o man boni nafaye
ambe boli nafa belebele ba ko ka kololo fitini toyi. Maintenant, est-ce que tu peux nous expliquer que ni ambana CEDEAO tama ka tugu élection organe unique nafa kelenko alors on nafa mi be kololo te CEDEAO ano farali la kololo mi be se ka to antena balo élection keli gasanga parce que yere ko ko la furu la koloni ko te fenyi parce que ga kuma fana CEDEAO anga shogel la meme kuma dima shogel CEDEAO la me anga famu ko CEDEAO on état de wa colonisateur de l'Onabega Djigangaya. Non. Shogel CEDEAO créé au Mali. Élément 6. Voilà. Qui a amorcé un tournant décisif le 24 mai 2021 avec l'arrivée. Alors, d'accord. Élection élément 6, le dernier élément. Voilà. Ok, maître Kumabiboulo. Rassa, an ni CEDEAO ka diɲɛ an kun kan ka sira CEDEAO ɲɛ coup d'état de kana kɛ bon coup d'état nana kɛ coup d'état kɛlen ayiwa CEDEAO ye gɛrɛntɛ siri an kan ka ban o gɛrɛntɛ taara fo embargo la u laban u ko an kana min kɛ yɛrɛ n'o ye ka sɔrɔdasi sigi jamana ɲɛfɛ an y'o fana kɛ donc olu yɛrɛ laban u y'u bolo jigin dɔɔni an ka ko la parce que embargo ma kan ka bilen CEDEAO y'a faamu k'a fɔ ko Mali problème kɔnɔ ka dun kojugu k'i b'a fɔ k'i bɛ gɛlɛya de ta ka Mali sɛgɛrɛ waati bɛɛ problème min ye Mali se nin ma ni Maliens sera CEDEAO ma k'a fɔ a ye bon an ka problème tɛ se ka ɲɛnabɔ ni élection ma ɲɛ bon pour élection dun tɛna ɲɛ tant que organe unique ma sigi n'i y'o sigili sira ta k'o étape dɔw franchi CEDEAO ye mɔgɔ hakilimaw de bɛ u b'a faamu k'i bɛ sira ɲuman kan u yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ yan u b'a faamu i b'o kan mais ka taa sira CEDEAO ɲɛ ka élection namaralenw dilan mais il y a sigi coup d'état wɛrɛ de la CEDEAO bɛna ni gɛrɛntɛ wɛrɛ de ye. Moi je veux juste que tu m'expliques. Ni sɔn'o ma ka ban min ka ɲi i b'o sira ta ni délai banna k'i to yɔrɔ min i bɛ se CEDEAO ma u b'a faamu wa n'u m'a faamu yɛrɛ fana u tɛ se ka dugukolo meleke. Mɔgɔ ma ban yɔrɔ ma dɛ u tɛ se ka dugukolo meleke nka an bɛ balo siri fana la a bɛɛ bɔra e de da n'est-ce pas. c'est-à-dire que i bɛ gɛlɛya sira ta n'a y'i délai y'i sɔrɔ yɔrɔ min i bɛ taa ɲɛfɔ CEDEAO n'u k'u tɛ sɔn o ma o y'u kungo de o ye ne ka faamuyali ye dɛ ne tɛ faama ye. Bon maître e de ko yan ni yɔrɔ datugura an bɛ siri min yan n'an y'an gulon élection dɔrɔn na an bɛna balo bɔ min CEDEAO ye anw de ta ye o problème kelen bɛ yan mais i ka kuma la an ka Choguel lamɛn a élément yira c'est mieux i ka lamɛn. CEDEAO ɲɛmɔgɔ a ye mun de f'u ye CEDEAO a bɛ wolo don min na président fɔlɔ min ye CEDEAO kuma fɔ Mali président ani Nigeria président olu de ye CEDEAO kuma fɔ yan Bamako donc a bɛ fɔ ko la CEMA a donné naissance à la CEDEAO CEMA bɛ fɔ cogo di bamanankan na aw t'a fɔ ye la CEMA en bamanankan a turuna Bamako ye o de kama an ko n'i y'a ye don o don ni Mali lumulanbala CEDEAO bɛ yan an sigilen n'o ye 2012 gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ CEDEAO de n'a Mali bolo minɛ ka bɔ o gɛlɛya la CEDEAO de y'a kɛ juin 2013 le 18 juin 2013 u b'a fɔ min ma accord préliminaire de Ouagadougou a kun dilala ka Mali bila sira kan o accord mun de kuma jumɛn de kun b'a la kuma barikama saba de kun b'a la kuma fɔlɔ o ye ka élection présidentielle organisée o élection présidentielle organisée o de y'a kɛ i ye Choguel lamɛn Assimi Goïta transfert de pouvoir en Assimi lamɛn a ye mun fɔ o yɔrɔ la transition kan. Suite à la situation sociopolitique très tendue que le Mali vivait, donc vous étiez tous témoins. Donc on a mis le peuple au-dessus de cette intervention, raison pour laquelle nous avons décidé qu'aucune personne ne va être blessée ni tuée pour cette intervention. Nous, on n'a aucune ambition politique. Nous sommes des soldats, nous avons d'autres prérogatives, d'autres missions qui nous attendent.
Notre objectif, c'est de très vite, à travers les différentes rencontres avec les différents groupes sociopolitiques, transférer rapidement le pouvoir à une transition civile. L'État, c'est une continuité, et nous sommes tous conscients aujourd'hui de la situation sociopolitique, sécuritaire dont le Mali traverse. Donc c'est pour vous rassurer. Mais moi, c'est à ce niveau. 18 mois d'Irama, on y a 10 mois qui étaient. Il nous reste 8 mois. Et Beka Laini Tunye, on a organe unique siki. Nga mwashi tuma miri kukureta beke. On sera à défendre le dialogue national là, qui avait prévu qu'à en 2023. Et d'ailleurs, le professeur Fomba a dit, Femi Glani, Mirila Kake Sanani Kono. Quand est-ce que Kaloshik Tanchik a plus forte raison 10 mois Kono. Organe unique qui va sigi, au minimum, dans le dialogue national là, qu'a béni 3 ans. Rapport d'abord avait dit 2 ans. Oh, ne koko anga wagati toy, ou yanga hake. Maintenant, na wagati toy. C'est pourquoi j'aimerais que, à kadanya organe unique de Kasiki. Maintenant, ni o lanini, ate korolo wore la se ama, et mon amant pressé Kasiki. Maintenant, n'a pas korolo wore la se, on y a 2012 avec la CDAO. Parce que, texte additif nous sénat en 2001, Mali de a signé. Accord ni. CDAO Shogel a fié, on y a créé. Morema Shogel que CDAO créé. Moussa de CDAO, Aklina Suroya a créé. Donc, anga blanc ngola, aurore. Flana, 2012 takerea, Abuna Sanogoni, Moussa Singo tara CDAO bara. Quand c'est, nous ne le colonel Kilon, Agne colonel Wageta la temeya, a ko tient la outsega fo mgo ye nouma blago sarabeke dans 1 mois, 2 mois. Koutese. Wagen nalen fana kabo wagana, ou ko yanno, atungada on ye surasi de kake nyemwe, transition kake ni san hake, na seda ye moufo anye, antese. Bon, est-ce que on ye jalagi mbi an ere kayan, ame leidou tanta time. Ame kouloum fona kono kofe ou leidou ou te time. Maintenant, si tu peux nous rassurer kafo, que en voulant coûte que coûte qu'à bosser au cas délai qu'on a gagné si organe uniquement peu importe le délai à tes conséquences ou relâché en aïssansi ko bambulo kenya ko bambulo balo ko be bambulo sokonnala lakana bambulo à tes conséquences foinati mon amant pressé ka organe uniquita mais nani conséquences urebe haklima be munde ta 600 entre l'idéal et le réalisme maître Konari ça n'est quelque chose femme au de quoi 97 à rappeler. Oui, sur CDAO quand il texté. Les constitutionnels, allez n'y coquer. Ah ouais. On choisira de les constitutionnels là, mais à élection. Tapo ya foya, effectivement, akera. Bon, ninantai, koya lamba nyumand la wa ka CDAO ka délai soso, walma amba priti parata, et donc ka fin de la te koye élection. Ne Congo ou mi fleni no e ka élection kirikara dlaka parce que isra na CDAO nye ola i solula ngai donc en siran kunte wa i solula ngai matama parce que ebna élection kolomin dla o fana betal la ba manga de la coup d'état wore de la ah mais qui a solution de la mais 600 000 donc 600 000 solution est minye ibe organe unique srata. Peu importe. Ni a srata. Mais Allah be se guide demain. Abiseka nyere au bout de 4 mois ou de 5 mois. Obiseka ke. Et ma famille srata folo ebiseka odono obiseka ke no tseka. Donc iba srata. Ni a srata wati minandi ka bara udamne ka ke na fi bina abe ban 8 mois. Maintenant ni 8 mois toto ra doni na ye ka fati se ga ban. Ibi se CDAO ma ibi pouve. Nous il la met ou be do fara de leka nous mi la met nous koko oluba ko là il faut que l'élection oluba sanction de pika aywa beki la ben furu ni monimi de kama il disait que Djelea il a indépendance ta ka kla ka sera CDAO sanctionné. Oh maintenant les questions mes questions fla poser pour follow est-ce que Haklima le bon comme on le dit en droit le bon père de famille Femi de Lebigné Kika keni wati mumbe kono kake ani sugoya hake munun bi bolo est-ce que iti sigi ka lajɛ John de be nimbe se ko kɛ mun kololo ka dogon ka bɛn ni wagati ye min be kɛ ka bɛn ni wagati o man ɲi awo oye aw sa ne bɛ nale do est-ce que mɔgɔ min fana b'a dɔn n'i y'a fɔ mɔgɔ bi k'i bɛ organe unique ɲini
ko ka tila ka CEDEAO ka délai fana respecté bɛɛ b'a f'i ye k'a tɛ se ka kɛ parti politique tila bɛɛ bɛnna o de kan bi hali gouvernement yɛrɛ ka représentant min tun bɛ atelier la mɔgɔ 4 de y'a fɔ ye le président de la HAC magistrat Fodje a yɛrɛ taara k'olu b'a sigi mois d'août délai la u y'a kora ko n'u ma se ka ko la ko dɔ bɛ fara kan bɛɛ bɛ ka mun ɲini sisan ni ko i bɛ dɔ fara délai kan a kana fɔ CEDEAO delila ka bɔ yan ko aw kungo bɛ fɛn fɛn bɛɛ kɛ wagati tɔ man jan bilen an kana taa gulon fɛn na mun tɛ se ka k'a kɔnɔ minnu bɛ se ka kɛ an ka ɲɛsin o la est-ce que o fana tɛ sansi fɔlɔ ye wa maintenant question filanan ye mun fɔ sisan ka fɔ ko an bɛ furufuru ni fɛn min est-ce que élection mana ɲɛ cogo cogo e yɛrɛ ye kuma daminɛ ko kɔngɔtɔ a ka gɛlɛ ka fɛn bɛɛ kɛ est-ce que élection gansan o de bɛ na ni malo ye wa est-ce que élection gansan o de bɛ na ni lakana ye yanni o don cɛ kɔlɔlɔ jɔn de bɛ yen Mali kɔnɔ mun fura bɛ i bolo an y'o de fɔ n'o solution sɔrɔla wallahi an bɛ bɔ CEDEAO kɔ an bɛ 2 ans ta yanni organe unique ka sigi an bɛ courant ko stabiliser cogo di sécurité bɛ stabiliser cogo di sarako bɛ stabiliser cogo di baarako yɛrɛ o bɛɛ gɛlɛya kɛ o bɛɛ solution jɔn de bɛ yen n'o bɛ yen o b'an hakili sigi sinon hɛrɛ kelen ɲinitɔ i kana taa i yɛrɛ exposer bɔnɛ tan na est-ce que o question fana man ka poser wa c'est pourquoi je demande quelles sont les garanties que tu nous donnes tiɲɛ don organe unique ɲinini nafa filɛ nin ye n'an y'a kɛ a b'a to élection sɔrɔli tɛ kɛ bilen mais est-ce que c'est sans conséquence ni conséquence wɛrɛ b'a la quelles sont les solutions que tu as mun b'a to an tɛ siran CEDEAO ɲɛ o solution kama o fura bɛ an bolo an bɛ sɔrɔ k'an kɔkɔ da organe unique la mais ni ko organe unique n'i y'o nafa dɔrɔn fɔ mais CEDEAO conséquence fɔ i ma solution fɔ fana la est-ce que ça rassure les citoyens CEDEAO bɛ se ka min kɛ o de ye ka Mali sanction mais Mali sanction Maliens de kan ka dɔn k'u kan ka sanction muɲu ka sababu kɛ olu yɛrɛ de y'o sira ta pour que u ka élection ka jɛya mais n'i siranna CEDEAO ɲɛ ka taa élection kolo sira kan n'i taar'o sira kan ko parce que e sirannen don CEDEAO ɲɛ i tɛ kisi CEDEAO ma parce que o élection kuntan o bɛna wuli mankan wɛrɛ de la coup d'état wɛrɛ de la wa CEDEAO bɛ tila ka na embargo wɛrɛ bi est-ce que hali élection ɲɛna kɔngɔ tɛ wuli coup d'état la wa kɔngɔ bɛ wuli kɛ e ko furufuru ni mɔni Maliens ka sigi n'a ye est-ce que an bɛ se ka furufuru ni mɔni dun k'u kun wa n'i y'an binnen y'an kan c'est que a binnen ka de parce que an bɛ élection jɛlenya de ɲini Maliens b'o mun ye i y'a faamu wa donc ça c'est le prix à payer Vietnamiens ma Américains ka bombe mun ye Russiens ma Allemands ka bombe mun ye donc il fana Maliens i b'a ɲɛfɔ Maliens ye de u k'a faamu ko donc an ka jɛ n'a ye i bɛ jɛ n'a ye de embargo ka kɛ ou bien n'an ma jɛ n'o ye an bɛ taa élection kuntan na an bɛ tila ka segin a kɔ donc e bolo o de don mɔgɔ tɛ don alijinɛ na ka sɔrɔ i ma sa donc i b'i jija sa i labɛn saya de kama fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka taa donc e bolo alternative wɛrɛ fosi tɛ yen o tɛ yen ne tɛ se ka garantie d'e ma ko CEDEAO tɛ embargo bi an kan ne ye ɲininka o la n ko garantie b'e bolo e ko k'a tɛ yen n'a tɛ e bolo o de la n y'i ɲininka n ko garantie b'e bolo n'an ma date respecté u tɛ embargo ta wa n'o tɛ e bolo mais min bɛ ne kun na n'a ka d'u ye u ka embargo ta ne k'o de f'i ye n'i ye jɛlenya sira ta i b'a ta i yɛrɛ de kɔfɛ embargo kɔfɛ au moins mankan kɔni tɛ wuli élection ko la o y'a sauvé mais yanni an ka tila o embargo yanni o embargo yɛrɛ kɔnɔ mun garantie b'e bolo ko soulèvement populaire tɛ kɛ mɔni ni furufuru embargo kana i tɛ fɛnw labɛn i tɛ ɲɔ ni malo ladon fɔlɔ e b'a dɔn embargo bɛ na i tɛ fɛnw labɛn wa ou bien u bɛ ka wari minnu don mobiliw ni fɛnw e yɛrɛ ko CEDEAO b'an tu la e yɛrɛ ko CEDEAO bɛ an tu la donc CEDEAO bɛ se k'an bali ka ɲɔ ni malo san ni CEDEAO y'a dɔn ko fɛɛrɛ de b'an kɔnɔ dun o malo tɛ ban wa o fɛɛrɛ tɛ ban wa mais n'u ye banque fermée tile kelen dun i b'i ka malo i ka ɲɔ i ka pétrole i b'o bɛɛ de san k'o bila par exemple pour 6 mois e bolo wari bɛ jamana bolo a b'a ɲini kɛ mais wari bɛ ɲini kɛ mais Rasa n bɛ min f'i ye mɔgɔ siran kojugu wara cɛ man ɲɛ ka na t'i di wara musoman ma o to yan e yɛrɛ anw ye ne tɛ bɛrɛ dɔn sariya la et on nous dit en droit que parfois un mauvais procès vaut mieux que ça bamananw fana ko ni mi i ba sinji sɔrɔ i mamuso sinji min fɔlɔ bamananw kelen b'a fɔ fana ko cɛya bɛ kɛ dimi de kan souvent fɛn dɔ bɛ a ka di ye nka i ka hɛrɛ t'a la bi
il va dimi kunka teme qu'il a bessini. Il y a le monde, il y a l'Américain. Les Français, l'Europe en majorité ont accepté les dictats de la France pour bénéficier du plan Marshall, le soutien. Mais Biouka autonomie, l'Allemagne a accepté avec l'Europe. L'Allemagne est la tête de l'économie, c'est elle qui tire l'Europe. Bon, maintenant, on fait et c'est là où on a dit, on bina un erreur de Nordou. Oh, maintenant, n'ambora n'ingono, avant erreur de boulot, mais n'est-ce depuis 6 ans, garantie de thé, qu'a fourni un moni ni bashi gansan ni série te wolof soulèvement populaire fanala. Ni ne blagata CDAO réunion. Negata fo CDAO. Ka erreur tungo comme il va anglais mais quoi. Mettez d'accord moi 600. Ay éco 600. Kona ma son utama, non son CDAO tama ko c'est ce qui est bien. Comme maintenant ma son beki la be mon minga. Mais au délai ne fona beo. Donc eko bien, ça veut dire respecter l'engagement. Mais et ka keina fo CDAO ka sanction automatique. Aïe. Automatique, je suis d'accord. Nantara ka ira CDAO là. Mali be dinga kono c'est parce que élection humaine tike. Oh, est-ce que ni mo fona yi? Si ça on a élection humaine srata. Anye organe unique sigi. Boni CDAO nomina mo tara et moyen flenier à sera segou. Do sera siga so be amase kai. Mais mon finyana bi mon kera. Ni o srata ka to nye fo CDAO muna CDAO ba fo ka le sanction. Oh, e kan la messa bi mon kera. Gouvernement ere Fodje l'expert de Shogel kenekani jamuntene ulu ere ko bi ko organi inigi amba fe ka sigi uti ko nga nan desera kambe do fara de leka alors name majorité koro opposition koro be jeraka ka tese ka sigi kalo shigun kono techniquement o bere ba do femi tse ka sigi kalo shigun kono o ne ekera ko sirata o kalo shigin sele ka ta fo CDAO yi ko anya ngania tare ko ngako wakati ya tantekema est-ce que au départ ngania tumbe kono la bonne foi e boto o dalu bomi ere ko CDAO bantula magoya ere ko CDAO be ya si je comprends ça et be faire de néga fo ko organiser mayo aide ne ba fait de bi jama wula 3e voie do ka ça que 4e voie be ekono ay name ne yule kuminawa voie kelente ne voie kacha do bolo organiser ni kundu do bolo ni kundu na ko mbe bena ka tse ka sigi kalo wolo vla kono maintenant ulu ka miri kerani abse ke fana solution rebe e bolo mo retenir 3e voie ou 4e voie fana be sur malien do bolo mali kono mali kokan qui peut être meilleur même qu'à cette 3e au moins mon tarabi. Et c'est pourquoi le gouvernement faux, ils ont eu d'abord l'idée qu'a bé fara nyonka. Flana jama famba wula ninka. Bon, absela ke et fana be solution d'ordon, mumato ame kisi CDAO ka embargo ma, en même temps ka kisi élection kolo fana kololoma. Voici l'intérêt de la réflexion et du débat. Les solutions mindon. Non seulement organiser qui damatete. Cour constitutionnelle loi faut qu'on fana valide. Oui. Parce que al ni élection de la kanye ka ko beke na Cour constitutionnelle be chuko minata na fait un serai o mi o ja o lugo de wa luga arrêt c'est le dernier arrêt donc ils sont là matam figo loi fana fallait de ya fam fika constitution era de fallait ka cour constitutionnelle era symbole élection contagieux na fait est-ce que me gafa donc pas de bambulo ne ba do barain abiseka ka article 9 mois kono mais iba nye fo CDAO mais nous maçons o eki ka choix ke bani élection diélé ko fe iba na faso mais ni a pris qui paraka kata élection contente là ambe segi coup d'état de la bofi oh non je suis d'accord avec toi di segira coup d'état la israna embargo minye de o de klaka na bika oh o embargo min fanao nambe ka siran onyewo oh ali bi miri de kanga wolo Moune bese kan kisi ni flabe kololoma. C'est ça l'intérêt du débat. Si, au moins nous une proposition de Kebi qui a son mérite. Oh, État est joint ici, c'est une proposition. Oh, ngaye koko dalu fnate bolo ko embargo teta. Embargo nana ambi jenai. Ibo de ken. Voilà, ni mo ke ibisra saya chemanye katida mzoma. Mais muna ya fo korolena ala mame kuna maso CDAO tama kamba ambeke monimi comme maintenant son ama ay mais muna ko do kuna son CDAO tama ko c'est ce qui est bien mais si on n'est pas d'accord avec la CDAO alors que chacun se prépare ça veut dire oh et puis là ben monini pour de gama ouais mais pourquoi tu nous as pas dit qu'anga na so CDAO tama wati c'est ça solution mi bolo ibane no ka fo
la CEDEAO, est-ce que ce qui a été vu hier et aujourd'hui au CICB peut être de nature à assouplir ces sanctions-là brandies par la CEDEAO contre le Mali? Mais qu'est-ce qui a été vu? L'adoption des termes de référence. Ce qui a été vu, c'est une volonté d'aller vers le consensus pour refonder le Mali. Il n'y a pas de consensus sur ça. Il y a certes une grande partie des acteurs qui veut une refondation. Vous n'étiez pas aussi. Non, mais j'ai suivi et puis je suis dans la tête des uns et des autres. C'est-à-dire que les anciens dignitaires ne veulent pas qu'on pousse le changement jusqu'à un certain niveau. Mais qui est le nouveau dirigeant? Le M5RFP veut qu'on les balaye tous et qu'on mette en place un nouveau Mali. Vous croyez qu'il y aura un consensus entre ces deux camps? Ce n'est pas possible. Maintenant, ce qui intéresse la communauté internationale, ce n'est même pas ça. Ce qui les intéresse, c'est qu'il y ait des organes de transition civile. Et même tout à l'heure, Jean-Yves Le Drian l'a répété. Est-ce que les militaires vont se plier à cette exigence? Voilà toute la question. Si on s'y plie, c'est bon. Donc la transition sera dirigée par un civil avec, je veux dire, à ses côtés des militaires. Si la junte refuse ce schéma, nous resterons sous les sanctions économiques internationales. Alors chacun doit se préparer à boire de la bouillie et à manger des beignets de haricots. Voilà. Mais c'est ça le réalisme. C'est ça le réalisme. Comme ça, en résumé, ne pas faire des quatrième voie de réfléchir. Il y a quatrième voie réfléchir. Ta force, elle est là. Non, quatrième voie est ni namé, tu es sensible. Ni mouillé. Ni tamuna. Tu es sensible, il est tien faux. Ni politicien nous. Aïssa, Maclao. Ibanenelu. Wallahi ibanenelu. Follow là. Tien mouillé. C'est que sanction. Ante sa kololokoro. A kololo fana mai. Maintenant, moumse kato. An jorole ma administration fana ka kalafili kolon o kololonye. An jorole me ni fana ka kololonye. Beka jora emunye. Organe iniki kadi beye. Nga wakati mi fora ko ka sigo kono. Ama sigi ni femi ore nana keya no wakati cheno e kudetaye. Sino bebe na organiki ka dialogue national la ko ka keka beni 2023 élection. Mais personne n'avait vu venir le coup d'état et personne n'a pu résister au coup d'état. C'est un fait qui s'est imposé à nous. Et donc, il y a toute élection quand il laps de temps minkono, organe unique sera glanka be au kono. Au fana, au coup d'état kera, il y a tout anidjema, tche, benkan dobe, au batoli wajibale me anka. Non, ma aux conséquences be. Donc, on a entre deux feux. Maintenant, c'est qu'à qui ça flamme chukodi. Dien ka sanction, une administration ka kalafili kolon au kololo. L'intelligence miri koune kan kisi a flabe kololoma, ka flabe nafa soro. Comité national ka accompagnement nafa, ani administration ka élection keli nafa, miri kan ka wulod la, comité national ka sanction conséquences, ani administration ka fien conséquences, miri kan ka en protéger au-delà. Au-delà to mogo wula beni troisième voie. Conscient des conséquences du non-respect du délai et conscient aussi des imperfections et des conséquences de l'organisation par l'administration, les gens sont proposés une voie qui nous permet à la fois qu'à délai respecté être à l'abri des sanctions de la CEDEAO et aussi de minimiser les conséquences, les méfaits par l'administration. Moi, je crois que c'est ça l'intelligence. Au rôle de la NICNO aux solutions nommées et agréées, quatrième solution, Djombe et Boulot, pour enrichir le débat, ma pas en Libye. Et quatrième solution, Téléboulot, moi, j'ai mis proposé. Ni benkera o deka abisera ke o fana binyeke o bisera ke mais o tenek felay ne felay minye ambe cour constitutionnelle loi amba fali constitution amba fali loi électorale ka fali ka organe croissant ka charte des partis fali ka FMP de fali nous ka maintenant pour ka couper ka jeya ni o sera ka 9 mois kono alhamdulillah Nama foko kono ibi ka kayeni ka bigita ibi se CEDEAO ma nous il la met c'est bien nous mi la met ou ka sanction ta ou ya soro fana ika la ben ke ka anye fo ika pepluye ou ka famu donc ou tuna se ka gien wuli koy et tu peux kalo woro sanction ou kalo woro konna na ibi ka élection nyuma ke ki ka président nyuma sigi
coup d'état tɛ kɛ président min et au kalo wɔɔrɔ n'i y'a paraka i siranna saya min ɲɛ dɛ i bɛ tila o cɛman min ɲɛ i bɛ laban musoman de o kalo wɔɔrɔ président min n'i b'o sigi piriki paraka kɔnɔ non seulement a tɛna se ka gouverner mais coup d'état de bɛ tila ka k'a la tugun a bɛ tila ka segin a dakɔrɔ la. oui mais o kalo wɔɔrɔ in kɔnɔ e yɛrɛ ko gɛlɛya min bɛ yen est ce que e bolo mun ni gansan e ni maliyɛnw bɛn n'o kan wa ani seri i b'a ɲɛ f'u ye de n'i ko maliyɛnw ka danbe ni mɔni ta u bɛ danbe ta b'o f'i ye dɛ danbe ani zamɛ u bɛ jɛ zamɛ k'o ka mɔni min. bamananw fana ko ten bamananw ko mɔgɔ bɛ dusu k'i yɛrɛ sɔn i tɛ dusu k'i yɛrɛ jɛ ko dimi min n'a ko ye hɛrɛ ye i b'o dimi ta ni CEDEAO ka délai respecteli bi n'a dimi bɛ an kan o ko ye hɛrɛ ye. ayi dimi de ye embargo min n'o bɛna kan kan o de ko ye hɛrɛ anw ma mais n'i ye a ta CEDEAO ka dabada ma élection ti ɲɛ. est ce que e bolo kɔngɔtɔ kɔnɔ kalan bɛ kɛ kɔngɔ kɔnɔ wa mun dalu bɛ e bolo ko kalo 3 sara tɛ kɛ kalo 4 sara tɛ kɛ. e de bɛ k'olu fɔ sa. aw ne ko aw yɛrɛ kan ko dalu d'an ma o ayi e yɛrɛ ko dalu tɛ e bolo est ce que tu peux expliquer aux Maliens aujourd'hui pendant 6 mois i bɛ courant garanti cogo di i bɛ sécurité garanti cogo di i bɛ sara garanti cogo di i bɛ fura garanti cogo di pendant 6 mois sous embargo 6 mois e bɛ se k'o garanti cogo di. d'abord CEDEAO ka embargo furaw t'a la dumuni o t'a la wa embargo CEDEAO yɛrɛ fana n'u ko k'u b'a ta a ka jugu olu yɛrɛ ma ka tɛmɛ anw kan koyi. Sénégal a perdu en 2012 pour quelques 2 mois et 1 mois d'embargo, quelques semaines seulement, le Sénégal a perdu 100 milliards. La Côte d'Ivoire, olu bɛ min perdu c'est plus de 600 milliards. Et nous avons perdu combien? Mais nous on perd beaucoup. Alors, maître, kanata comparaison. Ayi, ne ma fienga, ayi, moi si, ou djanye bagato take de. Ayi, ou djanye bagato take wa, ere maître clé ya fwa transition. Wati kunguru ni kudo, ere jera na onye kalo tanke ya nama barake. Oh, kalo tam ya nyoke munde la. Est-ce que si on s'était pris tôt, on tombait c'est à moi? Bon, ni baramake, on aurait l'aidou mita. Problème que le même qu'on a ya fait, les engagements ne sont pas respectés. Bon, on me sait que claque à tous, ce dien qu'on a toujours ya claque à notre dambe qu'on vend et rien. Bon, ni on est comme était présent. Tu es un analyste, on a besoin de ton expertise. N'était CEDEAO la même nade. Élection ouais, abi nyede ko kajea passe. Il va faut kormu. O jara CEDEAO, o kera CEDEAO ka délai kono. Il faut que kumagan là-bas ka résumé. O kera o kono wo odo. Na mako kono fana ode do. CEDEAO te se ka dukolo meleke ka Mali bois kono. Voilà. Merci. Ode ne ka idée. Voilà. Merci. Unique ou rien. Peu importe le délai. Peu importe le délai. Et peu importe le prix à payer. Peu importe le prix à payer. Malien quoi ce qui n'a idée. Na élection nyuma fo fait. Na ya priki paraka tinye wa coup d'état wore de 2022. Na élection nyuma fait. Abeta organe unique là. Nganga c'est une série. Ibi se ka sigina ye maintenant ka fo embargo be bi ka donc ibi lapin no ogeleya. Ni biti jeno fanay. Donc aita priki paraka. On souffle la musique, mettre accompagné. Avec là, on a fait sur beaucoup de choses. Ouais.